Sama mone bi million joro na kunu hamina kodo. Odela sama mone ma fen fara ka wari chili musaka ka. Wa aka no ni mali wari chisiro be. Amada o made. Sama mone bi do fara ode kuna warika. Ni wari bonisi. Awo ni wari bonisi koni. Awa sani ke ni sama mone application yi. Awe wari soro aka compte bonisi la. Kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela. Naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ka to sebe ni sama mone yi ode kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi. Aw bisimila hôtel Lafiya la niko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bi se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler. Ame tenela avril kalo kile 27 san 2026 ka aw fuka ko ɲuman dɔ ni waati na aw minnu sɔgɔnbɛ an ka kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na aw bisimila an ka sɔgɔmada in na bamanankan kibaruw kan kɛnɛ min kan an bɛna ɲɛfɔli caman kɛ aw ye Mali ani diɲɛ kibaruw kɔnɔna kow kan bi sɔgɔmada in na an ka jamana bɛ sangafo la ka sanga ni bingali wale mun ni o kɛra an ka jamana kan sibiri avril kalo kile 25 n'o kɛra sabu ye an ka jamana kɛlɛcɛw ka ministre général du corps d'armée Sadio Kamara k'ale bɔnɛ a nin na o siratigɛ kelen kɔnɔna la AES jamana ɲɛma a ye cikan bɔ ka sanga ni bingali wale mun ni o kɛra sibiri don ka ɲɛsin an ka jamana ma aéroport kɔnɔna la yɛrɛ k'a fɔ ko baaraw ko olu bilala sen kan sibiri ni baaraw kun ɲɔngirila karidon ko baaraw olu daminɛna kucalakaw fɛ yen nɔ DCC maaw yɛrɛ k'a fɔ ko tajigi olu dɔw ko o donna ka sanga ni tajiko gɛlɛn tun bɛ ka se ka dan siri o la Amérique jamana ɲɛma Donald Trump u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko diinɛ dɔ senfɛ ko dɔw tun bɛ ka ɲini ka dankari kɛ jamana ɲɛma la nka ko u sera ka o maa ninnu ka o lajɔ ninnu de an ka sɔgɔmada in na kibaru la kumaba dɔ ye an bɛna Kasim Tarawele sɔrɔ Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ a ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ye kibaraba minnu bɛ sɔgɔmada in na ka lase aw ma a y'aw sɔgɔlen to an na sɔɔni an bɛna ka na nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ye.
An lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na an bɛ bɔbɔ hali bi k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa san kɔni bɛ ka na yan an bɛ dugawu kɛ halisa ala k'an ka jamana basigi ala k'an ka jamana kolo suma an ka jamana ɲɛmaaw ye laseli kɛ kunungo ka kɛ ni wulikajɔ minnu taara ka ɲɛsin an ka jamana ma a fan caman fɛ o kɔfɛ kunungo minisiri min bɛ mara kama bɔli kunna ale ye kunnafoni di kɛ ka ɲɛfɔli kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye an ka wolomasiri taw ka minisiri n'o ye ministre d'état général de corps d'armée Sadio Kamara ko wulikajɔ minnu kɛra Bamakɔ ka wale kɛbaaw fɛ ko ala ye ale ka kalifa minɛ a la waleya in kɛra cogo min mugukisɛ min bɛ pɛrɛn k'o don mɔbili kɔnɔ o de nana ɲɛsin a ka du ma mɔbili ɲɛsinnen a ka du ma sa a yirala k'a fɔ ko mɔbili kɔni min b'a kɔnɔ o ni Sadio yɛrɛ de ye maritaba kɛ ɲɔgɔn na muguci kɔni kɔfɛ sa a yira k'a fɔ ko Sadio ale jogira jamana ɲɛmaaw ka kibaruya la sa u y'a yira sa ko Bamakɔ walekɛba min kɔni waleya in kɛ o kɔni u y'o fa min ye Sadio ka so kɔni o firila Sadio yɛrɛ taara ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a bɛ se ka furakɛ cogo min furakɛli de senfɛ ala y'a ka kalifa minɛ a la minisiri bɛ mara kama bɔli kunna sa ko nin waati gɛlɛmanba in na an ka jamana kɔnɔ min ye jamana ɲɛmaa ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko den k'o sigi sen kan n'o ye tile fila den ye tasibila ka ɲɛsin Sadio Kamara ale ma a ka janajaw a n'a ka sangako bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ sangako belebeleba ye min don bɛna fɔ maliden bɛɛ lajɛlen ɲɛna nin waleya min kɛlen filɛ nin ye an ka jamana kɔnɔ a kɛra maa la maa min ni a ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnna faso kanu ni faso baarali ma min ye Sadio Kamara ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maa min don a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri a n'a ka faso kanu o ma dogo maa si la nin waati laban ninnu na fana a yira k'a fɔ kanw olu jɔli a y'olu baaraw kɛ wolomasiri tabaw ka se ka sen kura sɔrɔ a y'o sigi sen kan min ye an n'an dɛmɛbaga minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi n'o ye resulakaw ye a y'o ko kɔnɔ sinsin maa min don wolomasiri taba a b'u dɔn k'u dɔnkala kari sabula ale yɛrɛ kɛlɛkɛcɛ ye kɛlɛkɛcɛ min kɛra kɛlɛdagaw caman kɔnɔna na nka waleya min kɛlen filɛ na an ka jamana kɔnɔ nin ye a b'a n'a to jamana bɛna taasibila belebeleba kɛ ka ɲɛsin maa ma maa min n'a ka jɛnatigɛ bɛɛ lajɛlen bɛnna wolomasiri taba olu ka baara kɔnɔna ma an bɛ se ka min fana fɔ ka fara kan o ye k'a yira sa k'a fɔ nin waati in na Mali kɔni bɛ ka waati gɛlɛmanbaw de tɛmɛ waati gɛlɛman minnu n'o o b'a yira sa k'a fɔ an kan ka an janto an yɛrɛ la nin waati tɛ jalakili waati ye nin waati tɛ ɲɔgɔn tɔgɔfɔ waati ye nin waati ye waleyaw ye waleya minnu b'a to an bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ sabula n'i y'a jateminɛ an ka jamana marabolo Kati kɔnɔna min ye Kidali ye ka tɛmɛ Seware fɛ Gawo Bamakɔ yɛrɛ nin fan bɛɛ lajɛlen na Sibirido Bamakɔ ka walekɛbaw ye dangari an na o nana fara mun kan an ka jamana kɔnɔna bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko degun minnu bɛ yen o la sa nin waati min ye Bamakɔ ka walekɛbaw ye u kɔni kun kɛlɛla kosɛbɛ wulikajɔ caman tun kɛra ka ta ka ɲɛsin u ma nka o b'a yira sa k'a fɔ hali bi an kan ka dɔ fara cɛsiri kan an kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma an kan ka ɲɔgɔn kanu an kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an kan ka kɛ ɲɔgɔn minɛ an kan ka wuli k'an jɔ an ka jamana ye an ka jamana bɛ se ka to cogo min na baaraba minnu bɛ sen na bi olu bɛ se ka sinsin cogo min ye fasoden ɲumanya waleyaw ye fasoden yɛrɛ faso yɛrɛ kan ka sinsin minnu kan min ye jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min sabula kɔlɔsilikɛbaa caman de bɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko waleya minnu kɛlen filɛ nin ye an dafɛ jamanaw caman bolo n'o bɛ a ko kɔrɔla la n'i ye ko jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko waleya damadɔw kɛra mun tun bɛ se ka maa lasɔmi nin ko in na kabini Moritani jamanakuntigi ka tagali Faransikaw fɛ yen o kana bɔ anw y'a yira k'a fɔ ko Sahara an tɛ ale bila Marɔki minɛn wɛrɛ kɔnɔ ni Marɔki ka minɛn tɛ o bɛɛ lajɛlen kana kun cɛ ni waleya minnu ni jɛkulu minnu bɛ yen n'u yɛrɛ kan k'an ka wolomasiri tabaw minɛ k'olu yira an na ka tila ka maaw hakilila yɛrɛ kɛlen kun waati cogoya min na ka da sɔrɔ a su la wulikajɔ ni cɛsiri senfɛ ni nin waleya nana kɛ o b'a yira an k'an cɛsiri an k'an jija an ka k'an faso fɛ fɛn o fɛn bɛ yen an k'an kɔlɔsi a la bi an k'an kɔlɔsi fɛn fɔlɔ min na o ye kibaruya minnu bɛ di bɔlɔlɔ sanfɛ kibaruya minnu bɛ yen n'a t'u bɔyɔrɔ dɔn kibaruya jatigintanw kibaruya minnu bɛ dɔ fara jasiran kan an k'an mabɔ la jamana ɲɛmaaw mana fɛn minnu fɔ n'o o bɛ taa an ka laɲini sira fɛ an k'an ɲɛsin o ma wulikajɔ ni cɛsiri ka kɛ dugudenw yɛrɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ bi an ka jamana fosi tɛ yen ni a b'o bɔ an ka se ka o bila ko bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri kura kɛ k'an bolo don an ka jamana na k'an minɛ ka ɲɛ k'an tija ka min ye malidenya yɛrɛ waleya ye minnu ye k'olu sinsin wa fɛn dɔw fana bɛ yen
an ka bɔ olu fana kɔnɔna ni waati na yaasa an ka jamana bɛ se ka sinsin cogo min na an ka jamana bɛ se ka bɛn cogo min na fɛn caman bɛ yen olu ka di an ye nka olu fɔ wagati tɛ nin ye o kɛ wagati tɛ nin ye nin ye cɛsiri nin ye wulikajɔ nin ye faso kanu nin ye jamanadenya nin y'o waleya kɛcogo waati de ye jasiraw k'o bɔ an na pewu k'an ja jɔ ka wuli k'an jɔ k'an cɛsiri k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana a tɛ se ka kɛ foyi ye na an yɛrɛ ma min laɲini an kan ka o de kɛ an taabolo ye sɔn wɛrɛ n'an b'a fɛ ka nin lase ninnu kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye mali fan caman fɛ couvre-feu sigira sen kan yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min mali fan caman fɛ fɛɛrɛw bɛna sigi don nataw la ɲɛfɔliw bɛna kɛ mɔgɔw ye jamanadenw ka sɔn o waleyaw ma o bɛ sɔn ka an kisi ko caman ma wa o bɛ sɔn ka an kisi fana min ye balala ko wɛrɛ ma wa min ye an ka wolomasiri ta an kana sɛgɛn an kana ɲinɛ an ka kibaruya d'u ma yaasa an bɛ se ka kisi cogo min na sɔn wɛrɛ na ninnu ye an ka laseli ye ka bɔ burukinakaw fɛ an bɛ hakɛto ɲinikaw fɛ sabula san bɛ ka na ne yan kosɛbɛ bogo o de bɛ k'a to an ye nin kɛ nin cogo la tan n'o tɛ kɛnɛ min kun labɛnnen don a kama sanji ale donna o kɛnɛ kɔnɔna na a k'an bɛn waati wɛrɛ. n'an taara ɲɛ ni kibaruyaw ye i n'a fɔ kasim bɔra k'a fɔ a ye cogo min na kunungo jabarani so sanfɛ ORTM na an ka finitigilakaw ka ɲɛmaaba général division Umaru Jara a kɛlen ka cikan lase o kɔfɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko baara ni wulikajɔw bɛ sen na Mali dugukolo fan bɛɛ lajɛlen ko yaasa ko ka se ka juguw kɛlɛ ko kɛlɛ kologiralen don an bɛ don min na ko bi a yɛrɛ k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidal ani Kati kɔnɔna la ko wulikajɔ bonya bɛ an ka cɛfini tabaw fɛ wa ko jugu minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ k'a ɲini k'u bɛ boli ko an ka cɛfini tabaw ye dɔ fara kologira ni wulikajɔw kan yaasa ka se ka o sira labɔ ko nin baara min kɛlen filɛ ni bingani wale ye ka se ka an ka jamana finitigilakaw ka minisiri k'a bɔnɛ a nin na ko a baaraw bɛna se fo ka se a kuncɛyɔrɔ la an ka cɛfini tabaw u ye kalikan mun ta jamana kɔnɔdenw ye a baara ni a wulikajɔw dɔ de bɛ ka fara a kan yaasa lakana ko o bɛ se ka sinsin cogo min na ka sanga ni sibiridon ye bingani wale min kɛra an ka jamana kan n'o kɛra sababu ye ka jamana kɛlɛcɛw ka minisiri kɛ ale ta yan AES jamana ɲɛmaaso u ye cikan bɔ cikan mun na ni u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko gɛrɛntɛ mun ni a taara ka da an ka jamana kan ani bingani wale mun ko ni a labɛnna ka ɲɛsin an ka jamana maa nanama sumalenw ma ko in ko u bɛ a kɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen na nka ko kɛlɛ mun kɛra tantɔn kɛlɛ suguya in ani minɛ mun ni a kɛra ni kɛlɛ kɔnɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko nin ko in kun labɛn bɛ a bɛ waati jan bɔ AES jamana ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye juguya wale ni gɛrɛntɛ wale mun n'u bɛ fɛ k'a da cɛn ka fɔ ka jamanaw kan ha ka ja AES jamana mun ni an kɛn bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko yaasa ka se ka an kologiriya ko wulikajɔ min bɛ u bolo ka se ka AES senkɔrɔma cɛ ko nin ye o baara dɔ de ye nka ko baara ni wulikajɔ kɔnɔ an ka cɛfini tabaw Mali taw ka fara AES cɛbalenw kan minnu ni u bɛɛ lajɛlen ye u fanga fara ɲɔgɔn kan k'u ye jugu kɛlɛ ka se fo a laban ma wa ko wulikajɔ bɛ ka kɛ yaasa bɛn ni basigi bɛ se ka sinsin AES jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la AES ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu binna serusiw don wa ko ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma ani maa minnu joginna ka dɔwdon kɛ kɛnɛya teliman na ka ɲɛsin o maaw ma AES jamana ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ to sen na cɛba minnu ni olu birinen filɛ nin ye tasibila bɛ ka ɲɛsin u ma n'a fɔ u ni tasibila min ka kan wa ko foyi de tɛna to AES jamana ka u bolo jigi ko nin bɛ dɔ de fara AES cɛbalenw bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔw kan Mali Burkina Faso ani Niger an ye bolodi ɲɔgɔnma mun kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ an bɛɛ ye maa kelenw ye ni maa mun binna AES jamana dɔ kan i bɛ jamana tɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ i ɲɛma wa ko o wulikajɔw o kɛlɛw o cɛsiriw yaasa an danbe an ka dugukolo ani an ka yɛrɛtigiya an bɛ ka o mun kɛlɛ kɛ ka se ka o sebaya sɔrɔ wa ko sebaya laban o bɛ kɛ AES jamana taw ye bawo ko kɛlɛ ni wulikajɔ bɛ to sen na fo ka sebaya sɔrɔ o de kɛra AES jamana ɲɛmaa ni a bɛ kapitɛni Ibrahima Tarawele bolo an bɛ don min na ko bi ka sanga ni avril kalo tile 25 ye Bamako kɔnɔna la nɔ marabolo ɲɛmaa ni o ye gouverneur ye a yɛrɛ k'a fɔ ko couvre-feu dɔ bɛ bila sen kan tile 3 ka daminɛ sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 6 ma Bamako fan bɛɛ lajɛlen fɛ
cika mun a y'a bolonɔ bila ka sanga ni avril kalo tile 25 ye wa ko nin couvre-feu in dɔ bɛ se ka fara a kan ni mako jɔra a la wa ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa wulikajɔ mun a bɛ ka kɛ an ka cɛfini tabaw fɛ ka se ka lakana kow ka a sinsin an ka jamana faaba o kɔnɔna la ka sanga ni avril kalo tile 25 ye an ka jamana pankulu cakɛda pankulu kɛnɛba aéroport Modibo Keyita kɔnɔna la ko baara kun ɲɔngirilen don lakana ko o ko ni a ko kama kunungo kari avril kalo tile 26 ministre mun ka caw ɲɛsin bɛ bolimafɛn ko ma a ye cikan bɔ cika mun n'a yɛrɛ k'a fɔ ko pankulu cakɛdaw bɛɛ lajɛlen ko boliw daminɛna baara bɛ ka kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na an ka pankulu cakɛda aéroport international Modibo Keyita o kɔnɔna la jiko sira fɛ SOMAGEP maaw olu ye minɛnba sɔrɔ minɛn minnu b'a wele ko système photovoltaïque mun ni ko a sefa wari bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 100 ani miliyɔn 20 hakɛ la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko chinois ka cakɛda mun bɛ yen ni o ye Hawaii Digital Power ye olu de ye nin nafolo in ta k'a di SOMAGEP ma u ka boli ɲɔgɔn kɔnɔna la yaasa ka se ka taa nin jibondon sɔrɔ sira in ni o ye photovoltaïque ye ka a sigi naani ni jibondon sɔrɔ sira in a kolo tabakɔrɔ logement sociaux kɔnɔna la kɛnɛ mun kan ni SOMAGEP ɲɛmaamuso madame Tera Aminata Fofana ale tun bɛ yen nɔ fo ka taa se ministre mun bɛ ji ani courant o ka secrétaire général olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ o kɛnɛ kan kalanko sira fɛ an ka kalanko ministre ale ye cikan bɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko ŋununukan dɔw tɛmɛna bɔlɔ sira fɛ ko ni kuma in na ni jamana bɛ lahala mun kɔnɔ k'a fɔ ko kalanw ɲɔngirilen don ministre ye o kɔrɔfɔ nkalontigiya ka yɛrɛ k'a fɔ ko o kɔrɔfɔ ninnu cikan officiel tɛ a ma bɔ ministre so yɔrɔ ko a b'a ɲini maaw fɛ kunnafoni mun ni a bɛ bɔ ɲɛmaaso yɔrɔ maaw ka baara kɛ ni o kunnafoni ye ka yɛrɛ k'a fɔ ko ministre so ye cikan ne bila wa ko kɔrɔfɔw ko tiɲɛ t'a la halisa an bɛ to kalanko kɔnɔna la an ka kalanfaw ni o dɔ bɛ tali kɛ SNEC ani fo ka taa se SNESUP UG ni olu kun kɛ mɛ ka baara bila kɛ o y'a yɛrɛ k'a fɔ ka sanga ni avril kalo tile 27 ye k'u ka grève a bɔra ma bawo ko ka sanga ni jamana bɛ lahala mun na lapasali jɛkulu n'u y'a yɛrɛ k'a fɔ olu ka grève u ye a bɔ a ma ka sanga ni jamana lahalaw ye wa ko avril kalo tile 27 in u bɛ taa kalansow la ka kalan kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na kucalakaw fɛ yen nɔ DGC maaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko taji citerne caman donna ka sanga ni kunungo kari ye wa DGC bolofara mun bɛ kucala marabolo kɔnɔna la yaasa taji bilankɔrɔ mun bɛ ni o ye dépôt ye ka a bɛɛ lajɛlen lajɛ taji kan ka tilan cogo min na yaasa bɛɛ bɛ se ka taji sɔrɔ ka se ka u mago ɲɛ ni a ye Kulukoro marabolo ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko kalo kelen o bɛ kɛ couvre-feu la ka daminɛ avril kalo tile 25 ka taa bila mai kalo tile 24 na wa ko couvre-feu in dɔ bɛ se ka fara kan ka sanga ni lakanako lahalaw ye Mopti marabolo ɲɛmaa fana y'a yɛrɛ k'a fɔ ka sanga ni kunungo kari avril kalo tile 26 ye ko couvre-feu o baaraw bɛ bila sen kan kalo kelen kɔnɔ wa dɔ fana bɛ se ka fara a kan k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 6 ma couvre-feu o baaraw bɛ bila sen kan kalo kelen kɔnɔna la yaasa jamana bɛ lahala mun na lakanako sira fɛ ka se ka o sinsin kɔkan kibaruyaw bɛna an bila ka taa Senegali jamana kɔnɔna la Senegali ni Moritani olu de kɛra maa fɔlɔ ye kabi sibiri don an ka jamana bɛ lahala mun na ka kuma ka yɛrɛ k'a fɔ ko u b'u ka kɔkɔrɔmadɔnni ta ka ɲɛsin Mali jamana ma u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ka sanga ni bingali wale mun ni a taara ka da an ka jamana kan ani bamanciya waleɲuman kɛlɛtigɛlamaw olu bɛ ka kɛlɛ mun kɛ yaasa ka se ka an ka jamana senkɔrɔma cɛ Senegal ni Moritani k'u y'a yɛrɛ k'a fɔ u ka kɔkɔrɔmadɔnni bɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma wa u bɛ nin waleya ninnu kɔn ko ni cogo suguya bɛɛ lajɛlen na farafina keleya tɔnba Union Africaine ɲɛmaa ni o bɛ tali kɛ Mahamudu Ali Yusuf ma ale ye cikan bɔ cikan mun na a yɛrɛ k'a fɔ ko a jɔrɔn bɛ kosɛbɛ an ka jamana bɛ lahala mun na bi ko ka sanga ni farafinaka ɲɔgɔnminɛ ni keleya o hakilina ye panafricanisme ko u bɛ Mali population civile ka u ka kɔkɔrɔmadɔnni ta ka ɲɛsin maa nanama sumalenw ma wa ko jamana in bɛ dangun min na bi u ka kɔkɔrɔmadɔnni bɛ ɲɛsin Mali jamana ma wa u ka laɲini ye basigi ka se ka na wa gɛrɛntɛ ni wulikajɔ mun bɛ ka kɛ ka u ka kɔni ta ka ɲɛsin o ma Chadi jamana kɔnɔna la yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko maaw karila ɲɔgɔn na kɛlɛ mun n'a bɛ kɛ sigidadenw ni ɲɔgɔn cɛ ko intercommunautaire ko o kɛlɛw kɛra sababu ye
ka maa caman bɔnɛ ani na u ka sigida mun bɛ yen n'u b'a fɔ ko Tama ani Zagawa o kɔnɔna de la ko wulikajɔw boloda la tile 2 kɔnɔna la ka bɔ sibiri avril kalo tile 25 ka se kari avril kalo tile 26 ma province mun bɛ yen ni o ye Wadi Fira ye ko maa mun bɔnna ani na o bɛ t'i jɔ maa 42 hakɛ la sibiri don o kɔnɔna la wa ko halisa maa sata bɛ se ka caya ka sanga ni wulikajɔ ye baaraw bɛ ka kɛ yaasa kɛlɛ ni fɔɲɔgɔnkɔ mun n'a bɛ sigida dɔw ni ɲɔgɔn cɛ dan ka se ka siri a la Nigeria jamana kɔnɔna la fanga sinamatɔn bɛrɛbɛrɛlitɔn maa 14 parti 14 yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna fara ɲɔgɔn kan ka sanga ni kalata minnu kan ka kɛ san 2027 nata in kalo daminɛw la Nigeria jamana kɔnɔna la parti 14 yɛrɛ k'a fɔ olu bɛna cɛbɔ kelen de bɔ yaasa ka se ka u kɔdisi da jamanakuntigi Bola Ahmed Tinubu la ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye yɛlɛma ka se ka don fanga la yaasa fanga sinamatɔnw olu fana ka se ka sebaya sɔrɔ jamana ɲɛmaya wasabulon hakaja ani ɲɛmaya fan caman kɔnɔna la Kenya jamana den Sébastien Sevu ale ye tariku bɔ kunungo kari Angleterre jamana kɔnɔna la ale de kɛra athlète ye mun ni a ye boli kɛ boli mun ni a record a y'a battu a yɛrɛ mɛ k'a fɔ a ye heure 1 miniti 59 ani seconde 30 a y'o de kɛ bolinijɛ a ɲɔgɔndanba kɔnɔna la o mun ni a ɲɔgɔn kuma deli ka kɛ fɔlɔ record kun ye heure 2 de ye nka ale ye heure 1 ani miniti 59 ni seconde 30 a y'o de kɛ record kun bɛ maa mun bolo ni o ye Kevin Kipton ye a y'o ka record battu ka kɛ bolinijɛ o record mondial ye diɲɛ kurukara kɔnɔ Liban jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ ko Israel bɛ ka susulu ta ka da Liban kan ko k'a sɔrɔ mugu ni kisɛ jɔli o bolonɔ kunbilala o ɲɔgɔn cɛ ka sanga ni avril kalo tile 17 ye ko Israel ye o trêve mugu ni kisɛ jɔli ka a sɔsɔ ka sanga ni wulikajɔ mun ni a bɛ ka kɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ pro Iran ni o ye Hezbollah maaw ye olu mɛ Iran jamana kɔnɔ o ni Israel ka susulu ko a kun fɔra ko mugu ni kisɛ ka jɔ yaasa bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔ ni waati na nka Israel yɛrɛ k'a fɔ Iran yɛrɛ k'a fɔ ko Israel ye o cessez-le-feu ka sɔsɔ k'u bɛ ka susuli ta ka da olu kan Iran jamana kɔkancɛw minisiri ye taama kɛ ka taa se Irisi jamana kɔnɔna la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko ani Irisi jamana ɲɛmaa Vladimir Putin u kan ka ɲɔgɔn ye kɛ telefɔni na kumaw kɔfɛ Irankaw ka kɔkancɛw minisiri ni o ye Abbas Agarakashi a ka taama na mun ni o bɔra Islamabad kɔnɔna la kari don avril kalo tile 26 a bɔlen o yɔrɔ nɔgɔya bɛɛ lajɛlen na ka sanga ni bi sɔgɔmada in ye a ye kunda Irisi jamana kɔnɔna la ni ka taa Saint Petersburg a yɛrɛ k'a fɔ ani Irisi jamana ɲɛmaaw caman kan ka ɲɔgɔn ye kɛ hakaja Irisi jamana ɲɛmaaba yaasa ko kumaɲɔgɔnw bɛ se ka kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na Israelikaw ka premier ministre ni o ye Benjamin Netanyahu ye a welelen don kiri la bawo k'a kan ka t'i jɔ kiri ɲɛkɔrɔ jalaki min binnen don a kan k'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ye yuruguyurugu ani dungojuguya ko dɔw bɛ a senkɔrɔ o koɲa de la maa caman kɛmɛ ka mun ye jamana ɲɛmaa Erguzi ma sɔn ka i jɔ premier ministre kɔkɔrɔ k'a fɔ ko a bɛ yafa k'a ma ni o ye grâce présidentielle ye ko a bɛ k'a ɲini ko in ka kɛ kiri tigilamaw ka bolo kan kiri ka se ka diya bɛɛ lajɛlen ye bawo ko ka sanga ni bi tɛnɛdɔnya ni avril kalo tile 27 in premier ministre a kan ka t'i jɔ kiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ bawo yuruguyurugu ani ko a ye danaya tiɲɛ o jalaki mun binnen don a kan a ka se ka t'i jɔ kiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ ko nin ye ko kura ye Israel jamana kɔnɔ jamana premier ministre ka se ka t'i jɔ kiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ wa jamana ɲɛmaa yɛrɛ fɛnɛ ma a fɔ ko a bɛ yafa k'a ye ni o ye grâce ye walima ka kɔkɔrɔmadonni kɛ a ye bawo ko bɛɛ lajɛlen bɛ k'a ɲini jɛlenya de ka na jamana maracogo kɔnɔna la hakaja ko jamana bɛ gu mun na ka bi yuruguyurugu ani dungojuguya kɛlɛli o kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen de ka ko ye maa si de man ka i kanga yuruguyurugu ani dungojuguya o kɛlɛli ni ɲɔgɔn cɛ Amérique jamana kɔnɔna la sibiri avril kalo tile 25 kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko ka jamana ɲɛmaa Donald Trump ani kunnafonidilaw to fɛn mun ye ɲɔgɔn ye kɛnɛba kan diinɛ gala dɔ ko maa dɔ ye a ɲini ko a bɛ don Hotel Hilton kɔnɔna la ko ka se ka taa dankari kɛ jamana ɲɛmaa la o siratigɛ la finitigilaka minnu kun bɛ yen nɔ o ni olu ye kisɛw ci ɲɔgɔn ma nka ko u sera ka maa kofɔlen ka a maîtriser ka a lajɔ ko kisɛw ka cili kɔnɔna la
ko Bali ye gardi dɔ sɔrɔ o siratigɛ la yɛrɛ mɛ k'a fɔ a ye gardi mun sɔrɔ gilet kun b'a a la o mun sera ka a protéger ni a ka joginda o ma se ka juguya an ka bi kunnafoni bɛ kuncɛ nin yɔrɔ in de la ka aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ jani kibara sira bɛɛ lajɛlen na ka sanga ni bi tɛnɛ avril kalo tile 27 ye ani ce jani suganti la ka se ka aw kunnafoni kibaraw lasera aw ma balimakɛ Vamara Berthe fɛ nɛgɛ karafew kun bɛ Falaye Keyita bolo a k'an bɛn waati wɛrɛ. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra